misiru ka salatu o i b'a sɔrɔ dɔw bɛ u bɛ salatu bɔ misiru ka salatu bɔ wagati tɛ kelen ye dɔw bɛ salatu bɔ ka sɔrɔ wagati min se mais n'u bɛ salli wagati bɛ se wagati n'u bɛ salli wagati o b'a sɔrɔ wagati kɔni dɔnna ko yala o salatu bɔ bɛ cogo di fɔlɔ la fɔlɔ fo dankaniya de ka sɔrɔ e bolo parce que i b'a sɔrɔ min bɛ salatu wale ala fana jatemina de b'a bolo fo dankaniya de ka sɔrɔ e bolo ko a ka salatu ko wagati ma dɔn hadamaden nin ko sugu e k'i yɛrɛ makara dɔrɔn ni e yɛrɛ bɛ wagati dɔn e yɛrɛ y'a dɔn wagati ma dɔn i kana i kara ka taa fajiri salli o wagati dɔnna wagati min bɛ kara ka taa fajiri salli mais mɔgɔ wɛrɛ ka salatu bɔ kana kiiri tigɛ ka fɔ i k'o ɲaɲini ko dankaniya sɔrɔ o la parce que ka hadamaden ka baaraw tiɲɛ ou bien k'a ka salli wɛrɛ tiɲɛ ko dennin tɛ n'i b'a kɛ hakika ka sɔrɔ i bolo an bɛ mun fɔ hadamadenw ye o ye o de e bɛ salli misiri min na dɔrɔn jatemina k'o misiri la i k'o salatu jatemina n'u bɛ salatu bɔ i y'a sɛgɛsɛgɛ dankaniya de sɔrɔli bolo n'u bɛ salatu bɔ wagati min a ma se makɔnɔni e ka makɔnɔni kɛ ni wagati sera i bɛ kara ka taa fajiri salli n'u bɛ salli i bɛ salli ka faru kan bɛ min fɔ ye e yɛrɛ k'i yɛrɛ makara e yɛrɛ kɔni b'i ka bato ɲɛ cogo min mais hadamadenw tɔ ta an tɛ se ka kiiri kɛ mɔgɔ ka salli wale ka fɔ an b'a tiɲɛ n'an yɛrɛ tɛ bon ko munankura minnu b'an bolo i y'a sɔrɔ minankura minnu b'a fɔ ko nin wagati ye nin de i b'a sɔrɔ dɔw fana jate t'o kan ou bien minankuraw yɛrɛ tɛ jate kelen na nin bɛɛ dɔɔnikɛbaw ko lesiri ye min ye dɔrɔn silamɛya sariya ye wagatiw dilo min na ko minnu bɛ ye silamɛya sariya wagatiw dilo min na i bɛ jate kɛ ni o de minan ninnu t'a yɛrɛ kan dɛmɛ a la minan ninnu nana de kan dɛmɛ a la de mais lesiri ye de ni ciden ko salli fana b'a ta ni tile jɛngɛna ka sankaba cɛmancɛ bila e bɛ jate minɛ o de ye ni salli fana wagati bɛ ban ni suma y'a yɛrɛ bɔ salli fana wagati banna lagasara fana wagati daminɛna o la ka taa fo tile ɲɛ ka kari a wagati ɲuman a wagati ewa darura fo ka taa tile bin o bɛ do jate minɛ futuru yɛrɛ ni tile binna futuru fana wagati dɔnna donc ni bilema min bɛ tile bin fɔ n'o dɔgɔna safo fana dɔnna safo wagati sera ka taa fo su tilancɛ a fana ka darura bɛ taa fo ka taa fajiri kɛnɛ ci fajiri kɛnɛ ye fajiri kɛnɛ fana cili ye cogoya fɔlɔ ye fajiru kajibu bɛ o tɛ fajiru sadiqu n'i b'o o dɔn i bɛ jate minɛ ni o de ye donc i bɛ minan ninnu jate minɛ ka bila ninnu de kan u b'u dɛmɛ minan minnu filɛ nin ye telefɔniw tɛ kelen ye e bɛ sɔrɔ telefɔni dɔ a tɛ normali la a bɛ wagati dɔw hakɛla k'a sɔrɔ wagati ma dɔn ou bien wagati dɔnnen kɔfɛ ka mɛn de ale b'a kɛ telefɔniw fana bɛ ɲɔgɔn ɲɛ réglages bɛ ɲɔgɔn ɲɛ donc et puis minan minnu filɛ nin ye k'u bɛn wagati in fana ma a bɛ hatagiya nin wagati min filɛ nin tagawemi min filɛ nin ye n bɛ nin dɔn dɔɔnikɛbagaw dɔɔni dannayamabagaw minnu an dalen bɛ minnu na an dalen b'u ka dɔɔni la u bɛ wagatiw dɔn olu de ye nin kɔlɔsi u ko nin ni wagati bɛ ɲɔgɔn ta nin bɛɛ de bɛ ko in na koyi minankuraw ta nin bɛɛ de b'a la fo a k'a sɔrɔ e b'a kɛ jate minɛ ni min ye i dalen b'a la ko mɔgɔ ɲumanw dɔɔnikɛbagaw dannayamaw olu de ye o jate minɛ k'a fɔ ewa jate minɛ fɛnw na minnu bɛ wagati din nin wagati din fɛnw nin fɛn masina min filɛ nin anw ye nin contrôler ka nin kɔlɔsi ka nin wagati jate minɛ nin ta ka ɲi donc o bɛɛ de b'a la donc fo o bɛɛ de ka kɔrɔsa la donc lesiri ye de wagatiw dilolen min na dɔrɔn an b'o de jate minɛ minanw nana kan dɛmɛ de n'a ye minan min kɔlɔsi a y'a ka wagatiw kɔlɔsi wagati ɲumanw kɔlɔsi min n'o ka surun a y'a sɔrɔ a n'a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na a bɛ jate minɛ kɛ n'o ye
bo ko ka ewa ni munu nye puru ka kurana dafa sungalo la ka kurana jigi ke eba kala salila o anini te salila ni sigile fana ibe kurana kala mana ube ulu bede fara nyogon ka puru ka kurana dafa Cheikh Salih Fawzani nyinin karan ni na nyogona na ni mbora nyogon korodoni ko ewa tarawihila ambe kurana min ta dafe puru ka kurana jigi tarawihila do ba ke sisa bo tarawihila no be kurana min jigi fajiru fana sallila anu ko safo sallila ube kala mununke ube ulu be kontala ube tarawihila ube min jigi tallaban konono ube kurana jigi min ke we tarawihita konte ala akon ni nyetu ni bari de ako salafu salihu mandinke ako salafu ako ulu yere ka demisene ala yere ako alimamu do tumbe ulu bolo ako ni sungalo be fori be kurana jigi sinyanani na de ni ewa sungalo bani be nyona kurana ka jigi sinyanani ko tarawihula ko sallula ako mi hada madon faru de fagara sisa nube nin tugu ni bari la ebe munun kala farida guda ibe ulu fana jate tarawih tala ibe ulu jate sukunona tala ako ni tugu ni bari je fari fagade na ay wala amma ko haramu yarade me ambe min fo ebe qur'ana min ke ikasallilo isigilembe ka qur'ana jigi min ke ka jigi imamuna safa itumbe qur'ana jigi sungalo la sinyamuga naba ata dafika kala sinyamuga atumbe kurana jigi sungalo la sinyamuga wala ambe min fo ibe ewa min ke kasallilo ki kasallila isigilembe min fana kala iko kidama ode ye kurana jigi nyumaye aha bo ko sungalo su talaba kam mikoro sa kasallini moye na ya soro misiri kabo abe mikoro ta kasallini moye me doni kabo ye miufo mikoro sanfeta abode boala sanfeta mimbe bo kenema abode bala parce que ba surani so kasuru mogo dobe ko sin wala ma wajibi tarawi sungalo kono na nafila min fulani nye nafila do wajibite ko fo mogo kanama iba surani so do kasuru bana bagato dalembe ube chekoroba ube musokoroba ube ba surani dokotoro so do kasuru donc o koso sanfe mikoro abo bala ne mikoro munumbe marashe konona la abe wulukala ha bo ko do ko jabe chama bora sisa jabe usugu tekelenye jabe udo bora unanka jabe utekelenye bo ko muso ko jabe sugu da be chogori Cheikh Salih Fawzani nyini kara endu jabe muso ke oke asewuna bolola ko foyitala bashi sitala me kana nima fende sekiyere la doro parce que do ka jabe da do be jege de u sewuna ube bolola bo ube nima fendo doro bo dese o bolola ube seunna o de haramuye parce que nima fende seli haramu de kano dese mais ni ewa ise jabe ke ise uni bolo na chogowere la nima femma dese ewa endu jabe no fe bashi sitala parce que dagara muso ko ni ki masiri che bo koni muso sembora uba bolo kolo tugu dawun fo kolo tugu danaw fo ka amina ka kolo tugu ko be chogodi ni nyume darurati ad-daruratu tubihu mahjurati darura be fe haramu ya lela daga donc ube fo ka magala do ka mina de ka ewa kolo nunun tugu o minali ye darura de me o ka ewa makobe yoro ni minna dro o fana ka daw yoro la o makoba la fo yoro min ka bo o yoro dorende kabo umako bala ka iboloke ka yoro munum mina pour kolo ka tugu ka da yoro de la u fana kana danteme u kana ewa teme u kam makono yoro hakema ad-darura tuqaddiru bi qadari ni darura fana nana darura ye ewa mi darura hake minye
ibe da odela imma ko be yoro min na dro kaye musobo yoro doronde bo ikoye darura yoro min la daga ye ko fo ako bode o yoro doronde be bo musobo yoro doronde bo no yoro bora fana darura ya la daga ye fo ikam maga yoro mununa tenya fo maga ka ke yoro mununa pour kolo katu ibe da o yoro dela ifali koro yoro min ni kam makoto yoro la darura mi so yoro la kana ma yoro la donc wala me kam maga ni tuguni ni fe wunye darura in ko so basi tola bon ko ni muso shen janina janaba ya soro ko ji kana jane yoro yin soro yala nay aye ko alne ale ya ko janini yoro ji mo soro be chogodi bo joli shen nan nin chogola ni janaba ya soro chogo ya damode do na ya soro joli yi soro joli bi ka saliju sufe minna ube joli bi ka yoro minna ni be janaba de ko joli inda tugulente ada yelelendo jita toro iba ko ni jiba toro abese ka salo ibi farikoro to yoro do be ko ibo yoro salo ni nye chogo ya fulana fongre ti kami wote na abese ka ko datugulente abese ka ko iba ko jite se ka kala te se ka ko de me be se ki tege sumalenke ka salo iba salo ni nye foloy saliji do kowreti la wote ni koli do kowreti la oke hotel fulana joli bandi do de baka me bumba ka uye kole minka ka uye bandi minka ko be se ka ako oka ube be se ka salo like ko toala ibe ako ka bandi intola ube iba ko ka kole intola ube nu ko atesika ko me abese ka salo ka kole intola ibe salo like kole inka de kole nin dalem ba ka ibe salo like oka ibe farikoro tobe ko ibe salo like oyoroka atogo ya sabana joli be ila sisa uko joli be yoromi adayelele fe magatesika kala bon adda tugulen fana atesika ko atesika salo o yoro in koni kana magala de pew kana magala yoro inna de pew hari ni kole bala atesika salo kana maga yoro inna ni sugu de sisa i farikolo yoro to min be se ka ko ni janaba ko de do ibe farikolo yoro to be ko o yoro ni ibe tayammamu kai na amaseka ko amaseka salo tayammamu de be kai de ibe tayammamu ko yoro ni ne farikolo to be ko janaba ko la ale yoro min nim magate se ka kala few tayammamu be kai ni salliji de do so fe to be ko salliji la ale yoro min nim magate se ka kala few ibe tayammamu kai nin chogo de joli yen nin chogo de donc nin tigita nu ewa nu ko yoro min janinendo ale kana magala de pewji kana magala kana salo foide kana magala aba farikolo to ko janabala yoro abe tayammamu ke yoro janineni bo ko sutura min ni be salli ajanya kanka ke munye chide nyofo muaqqarata rahili sutura janya ye ode muaqqarata rahili munye nyame krige kofela tilo min fulesan ewa kofela la sanfe ako sutura janya ka ke ode komi suburu nya kele nyogona sutura janya ka ke ode sanfe muaqqarata rahili bo korta sanfe anya korta min fo sanfe we mo karata la ni ba jode me ni ba dade dali kone ka fofo adali ka korta ka ke o hakke ma fo ibe se ka bere na te se ka joyi ba da bo komi nye koro anu kana sogo be se ka duwa koro koni sogo be du
koro sogo bedu madina ciden ka hijira ke kana madina aka dumunu mina uye koro sogo ke ala ciden ni seba uye dumuni damina aya soro aka furumuso muslimata ka yorodo ciden ya bolo sama kata sogo ina ko abe do tala akwate ciden kibariya sogo sugu mbe mina in kata nya fayawa ko ciden ma koro sogo de bakade ciden ya bolo saki ko haramu ya ko ama haramu de alete se kala ka halala haramu ama haramu de ako men ne nyana mana yoro mi ne na duni de madeli me aduna ciden ka dumuni minaka donc koro sogo daga lendo ama haramu ya kana sogo sosori bodela me don ko nyuma ikire koroshi ka kana sogo toy parce que kana ko abedo kaburula abedo su kaburula donc kana sogo wala mugo nyugurala arabu do tunta du arabu do ba du sosori nana le kibarila doni ko yore koloshi ika kana sogo duniye ka toy ne koro ko ne basitola bon ko imamu na shafa ika kala ko sinyabi woro de do uriwaye bebena ko imamu na shafa ya tumbe qur'ana jigi sungalo kono sinyabi woro parce que ni be kuma fula la dogoma fofolo bon imamu na shafa ko sinyabi woro de do atumbe qur'ana jigi sungalo kono ko doko wala ha nale maseka salli ka be wakati majuru saraba lawa nusimunu be min fonni yoro la ko wala ha te seka sara ako parce que bateau do be wakati kere lende fora ulula foy ko oke o wakati de kono nu o wakati temina doro saratala ako wala ha bo ulula me minye arawati mude na fila munumbe faradaw nyefa anu ko fe ulube sara me ako wala ha o kere ni o wakati de ka ko wakati la no wakati temina o saratika bon ko muso do ko ale che fatura a che fatule che tumbe barake yoromi uye wari do ta kana di muso imma kulu ya tilawnu nyogonche o chogola tedro tembo lawa wo faram fansha de benununa doni ko ko na ya soro atumbe barake yoromi bara yoro de datugura bara yoro datugule hakke be mo munun tumbe barake hakke be mo kelen ko mu tumbe an bolo bara lambu sara bala yoro datugura uka durwa do anka uka hakke do anka kelen anka ni hakke ta kadama aka yere de menoy doni ko ko no o sugude nana ni mo fatura bara yoro datugule ube munduma uka hakke minduma node do o ye chinyede o ye betaye o ye chinyede o be ke chinyede men na ya soro bara yoro nana min di ma aliterti de do atumbe bara ke de gouvernement be doni tige kabo aka sarala a fatulen ko fe uye wala aterti de dama donc o te tien alterti te tien donc gouvernement ka sariya minye ko ni karasa fatura alterti min abata gouvernement sariya minye ko aka di munu maka famille abe duwulo de ma o te tien abe duwulo de ma kele ube fulana abe jamana mino jamana yere de yake sariya ni mo min fatura aye muso munun to sani aka muso cewere ka furu hakke do anka droit do anka ninta ka di aka muso ma muso ba yere de mena to mi sani cewere ka furu a uga ye dem fitini munun to abanka jamana ka droit da luala nis mo fatura
aye den fitinu munun to akofe aka den fitinu hakke bankan ka to kanindi aka den fitinu ma kalo puru ku yere demena sanu ka baluya nunun te tiye o ka sariya ya di mogo min na be di o de ma tiye te ulu ye barake ñoya duma bon ko neni mogo be baara kɛ ɲɔgɔn fɛ e nana bɔ a kalama ko musiriki do i bɛ mun kɛ kafiri ni musiriki baara ɲɔgɔnya diɲɛ baara ɲɔgɔnya o ma haramuya o ciden ni yahudiyaw tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hari ciden bɛ fatu wagati min sanni feere bolo kan a ye balo ta yahudiya dɔ bolo k'a ka nɛgɛ doroki to a bolo garanti la i ni kafiri ka jago kɛ ɲɔgɔn fɛ baasi t'o la i ni kafiri ka diɲɛ baara dɔ kɛ baasi t'o la o dagalen do silamɛya sariya la ni e bɔra kalama ko musirikiro e bɛ se ka kɔnɔndiya ni a weleli min kɛ dɔrɔn i b'o de kɛ mɛ a ka baara ɲɔgɔnya ma haramuya aliwala walibaraw min fɔra o tɛ baara ɲɔgɔnya ni jago sira t'o la fo mɔgɔw k'o faamu aliwala walibaraw min fɔra bisi ɲɔgɔnya ni ɲɔgɔn fara ɲɔgɔnya min fɔra u b'a fɔ ni aliwala u bɛ muwalatu o ni jago diɲɛ baara an ka diɲɛ jago kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ an ka diɲɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ni kafiri ka sanni feerew dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ u n'olu tɛ ɲɔgɔn sira la سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك misiru ka salatu o i b'a sɔrɔ dɔw bɛ u bɛ salatu bɔ misiru ka salatu bɔ wagati tɛ kelen ye dɔw bɛ salatu bɔ ka sɔrɔ wagati mɛ se mɛ n'u bɛ salli wagati bɛ se wagati n'u bɛ salli wagati o b'a sɔrɔ wagati kɔni dɔnna ko yala o salatu bɔ bɛ cogo di fɔlɔ la fɔlɔ fo dankaniya de ka sɔrɔ e bolo parce que i b'a sɔrɔ min bɛ salatu wale ala fana jatemina de b'a bolo fo dankaniya de ka sɔrɔ e bolo ko a ka salatu ko wagati ma dɔn hadamaden nin ko sugu e k'i yɛrɛ makara dɔrɔn ni e yɛrɛ bɛ wagati dɔn e yɛrɛ y'a dɔn wagati ma dɔn i kana i ka rakatali fajiri salli o wagati dɔnna wagati min bɛ i ka rakatali fajiri salli mɛ mɔgɔ wɛrɛ ka salatu bɔ kana kiiri tigɛ ka fo i k'o ɲaɲini ko dankaniya sɔrɔ o la parce que ka hadamaden ka baaraw tiɲɛ ou bien k'a ka salli wale tiɲɛ ko dennin tɛ n'i b'a kɛ hakika ka sɔrɔ i bolo an bɛ mun fɔ hadamadenw ye o ye o de e bɛ salli misiri min na dɔrɔn jatemina k'o misiri la i k'o salatu jatemina n'u bɛ salatu bɔ i y'a sɛgɛsɛgɛ dankaniya de sɔrɔli bolo n'u bɛ salatu bɔ wagati min a ma se makɔnɔni e ka makɔnɔni kɛ ni wagati sera i bɛ ka rakatali fajiri salli n'u bɛ salli i bɛ salli ka far'u kan an bɛ min fɔ ye e yɛrɛ k'i yɛrɛ makara e yɛrɛ kɔni b'i ka bato ɲɛ cogo min mɛ hadamadenw tɔ ta an tɛ se ka kiiri kɛ mɔgɔ ka salli wale ka ko an b'a tiɲɛ n'an yɛrɛ tɛ